Tarata me kalo kilita ani shigi samba fulani muwa ani woro DMS TV channel musoni chawni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carilen ni ka hakilinaw di hakilina jɔrɔ wale kɔfɛ bi kunnafonibaw m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fintigila ka olu cɛsiri an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɛ olu lakana ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen bɛ kalo tile 17 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna b'a yira k'a fɔ ko nin don ko fɔlen sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔnɔ ka Mali fintigila ka ko ye dimi juguba yɛrɛ de kɔnɔ don banbaci walima la agilo localité fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ka da kan ko banbaci walima caman sera ka faga ka Mali fintigilakaw ka opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ ni yɔrɔ in na Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna civil tɛmɛnen bɛ kalo tile 16 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ k'a d'a maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko juma tɛmɛnen bɛ kalo tile 15 san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw u ye opération kɛ an ka jamana localité caman na ko opération nin yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka da kan ko opération nin senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale ma caman faga ko wa dimi juguba yɛrɛ de kɔnɔna banbaci wale b'an ka minɛ caman yɛrɛ kɔnɔna ni opération nin senfɛ minnu kɛra an ka jamana localité caman na Afrique kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 binkani wale minnu kɛra ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔna n'o binkani wale yɛrɛ kɔnɔna ni kuma caman yɛrɛ kɔni ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni civil tɛmɛnen bɛ kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kidali gouverneur ni o ye Général El Hadji Agamu yɛrɛ kɔni ale kɔni bɛ bɔ ni ka interview yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔna interview min yɛrɛ kɔnɔna wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni Afrique kalo tile 25 na Kidali région kɔnɔna na a b'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma ne ka olu walawala jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ale ni kunnafoni kolon minnu yɛrɛ kɔni carila ne ka sangani ni attaque ni yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Kidali gouverneur a b'o kunnafoni kolon ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni galon tigɛ ni ka tiɲɛ fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye a ko bɛɛ lajɛlen kan kari tɛmɛnen bɛ kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka lettre kɛ k'a ci Arabie Saoudite autorité maaw yɛrɛ kɔni ma ka dénoncer yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira Arabie Saoudite maaw la k'a fɔ ko don tɛmɛnen na ko min yɛrɛ kɔni Arabie Saoudite yɛrɛ kɔni kunnafonidisoba yɛrɛ kɔni ka kunnafonidila dɔ ye ni o ye Ibrahim Mustafa yɛrɛ kɔni ko ni maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni donna Mali jamana kɔnɔna na tilenbaliya yɛrɛ kɔnɔna ka na reportage dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ ani Mali autorité yɛrɛ kɔni ma bɛn a la ko yɛrɛ de kɔnɔna u bɛ kangari gɛlɛmanba da kɛ Arabie Saoudite ma u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kana na kɛ ka d'a kan k'u ka kunnafonidila yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ ko sanction bɛ se ka ta ni ka ɲɛsin a ma a ka nin ko nin yɛrɛ kɔnɔna wa o b'a yira k'a fɔ k'a ye nin nali min kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na tilenbaliya la k'a ye kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni cari jabarani yɛrɛ kɔnɔ kan ko kunnafoniya min yɛrɛ kɔni ye nkalon de ko dalilu foyi yɛrɛ kɔni t'o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni ye silamɛ yɛrɛ kɔni ye ko olu ka seliba ko yɛrɛ kɔni bɔra o date yɛrɛ kɔni ko kan ka ba ka d'a kan civil tɛmɛnen bɛ kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali diinɛko ministre yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko min yɛrɛ kɔni ye seliba ye ko bɛna kɛ mɛ kalo tile 27 na ta in na san 2026 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na kari tɛmɛnen bɛ kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni maître Mutakata Tale ni ale avocat ba y'an ka Mali jamana kɔnɔ wa politique ma yɛrɛ kɔni don n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen tunnen an ka Mali jamana kɔnɔna na nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ale ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko civil tɛmɛnen bɛ kalo tile 16 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni maître Mutakata Tale denkɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tunnen an ka Mali jamana kɔnɔna na ko kabini nin don in na fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ko maa si yɛrɛ kɔni tɛ ka kunnafoni dɔnni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ko kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala a ye bidon kibaru kɔnɔna na an bɛ
wagati min na fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa olu kɔni cɛsirilen bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la banbaaci walima yɛrɛ kɔni kama walasa min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bolo fɛ ka lakana sabati ale ni ka se ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lafasa o ko hukumu de la kari tɛmɛnen bɛ kalo tile 17 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnnen ka communiqué min kɔnɔ a bɛ laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ninnu kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔgɔmadafɛla la komi yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité dɔ yɛrɛ kɔnɔ opération min kɛra sebayaba ye u bolo ka da ka opération in kɔnɔna k'u sera ka tiɲɛni ba de don banbaaci wale jɛkulu maaw kunna état major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ninnu kofɔlen na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ banbaaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ 4 yɛrɛ de kɔni kan a la k'a fɔ ko banbaaci wale man yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ 4 yɛrɛ kɔni kun bɛ Aguelok yɛrɛ kɔni ville sud yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Kidal region de kɔnɔna na ko kabini an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɔra ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni kan k'u ma girinni ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ o ye ci yɛrɛ kɔni lase an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma o de kɔfɛ fintigilakaw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka ordre yɛrɛ kɔni di ko min yɛrɛ kɔni vecteur aérien k'u ka faraku kɛ ne ka ɲɛsin jɛkulu maa ninnu ma ko kabini yamaruya yɛrɛ kɔni dira vecteur aérien yɛrɛ kɔni ma olu ye faraku teliman caman yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko faraku nin yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye ka da ka faraku nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka olu caman bɔnɛ u ni na ko banbaaci wale maaw ka matériel logistique fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ u ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ 4 nin yɛrɛ kɔni na ko tiɲɛni donna o matériel logistique ninnu bɛɛ lajɛlen la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'a yirala k'a fɔ ko opération in kɛra sebayaba de an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan dimi juguba de donna banbaaci wale maaw la opération in senfɛ état major général des armées kɔni y'a yira k'a fɔ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'alisa min yɛrɛ kɔni opération de ratissage yɛrɛ kɔni k'u bɛ continuer ni k'o kɛ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa faraku nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ banbaaci wale maa minnu sera ka kisi n'olu yɛrɛ kɔni bɛ boli ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da olu ka k'u bɔnɛw ni na teliya la ɲɛnu kana n'a fɔ k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko san ani wagati ni y'an ka Mali fintigilakaw ye k'u bɛ to ka pression yɛrɛ kɔni kɛ banbaaci wale maaw ka jamana localité bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni sɛbɛya kura yɛrɛ kɔni sɔrɔlen ni opération yɛrɛ kɔni na min ye état major général des armées ale bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na jamana ale ni jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili la jamana ye fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni o ko mina i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ni an ka Mali fintigilakaw olu wulilen bɛ kɔsɛbɛ banbaaci wale maaw yɛrɛ kɔni kama walasa ni yɛrɛ kɔni ni maa ninnu u kana na temps sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ walejugu kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu de la sibiri tɛmɛnen bɛ kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni état major général des armées ale bɔ n'i ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko juma tɛmɛnen bɛ kalo tile 15 san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw ye ko ye opération yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔ na opération minnu kɛra ne ka ɲɛsin banbaaci wale maaw yɛrɛ de kɔni ma nin localité kofɔlen ninnu kɔnɔna na état major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara la sanga ani wagati ni ka to ka mission de reconnaissance offensive yɛrɛ kɔni kɛ jamana localité bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaaci wale maa yɛrɛ kɔni kunbɛn u ka walejugu ninnu na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka jamana fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaaci wale maaw dogo yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan jɛfara bɛ ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko kabini vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɔra banbaaci wale maa dogo yɔrɔ yɛrɛ kɔni kan u ye faraku kɛ ne ka ɲɛsin yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma faraku yɛrɛ kɔni kɛra faraku ɲumanba ye ka d'a kan état major ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko faraku yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka banbaaci wale maa dogo yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko wa halisa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni bɛ ka continuer opération de reconnaissance yɛrɛ kɔni na zone kofɔlen na walasa n'a sɔrɔ banbaaci wale maa dɔw sera ka boli ka bɔ nin ko in na ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka bolo dɔw ka k'u faga joona yanni maa yɛrɛ kɔni kana n'a fɔ k'u bɛ walejugu kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw walima fintigilakaw ma lora nataw la ko nin opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye halisa olu tora jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaaci walejɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan une guzuma localité yɛrɛ kɔnɔ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Bɛr Nord
SCF fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ko kabini Vecteur R yɛrɛ kɔni bɔra ni kunnafoni yɛrɛ kɔni kalama o ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni ma ko farapu min kɛra ni ka ɲɛsin banbaciwale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye ni ka mobili Land Rover Prado dɔ yɛrɛ kɔni o ko ye banbaciwale ma o de ta ye n'o banbaciwale ma ni yɛrɛ kɔni kun bɛ mouvement yɛrɛ de kɔnɔna Tintemari localité yɛrɛ kɔnɔna ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o mobili kofɔlen in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ ale ni maa minnu kun b'a kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛna o ni na halisa ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Vecteur aérien yɛrɛ kɔni olu tora jamana lakɔlɔsili baaraw la fo k'u to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ banbaciwale jɛkulu maa dɔw fɛnɛ kan tuguni Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen ni banbaciwale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni kan u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni ma ko ani banbaciwale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni kun bɛ Gao région yɛrɛ kɔni sud est fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni farapu min kɛra ni ka ɲɛsin banbaciwale ma ni yɛrɛ kɔni ma farapu in ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaciwale maa caman yɛrɛ kɔni faga ko min yɛrɛ kɔni banbaciwale maaw ka moto caman fɛnɛ ko tiɲɛni donna o yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ min yɛrɛ kɔni état major général des armées a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ ka d'a kan k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka sebaya sɔrɔ ni opération in yɛrɛ kɔnɔna wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ fara halisa Mali jamana kɔnɔdenw ka lakanako yɛrɛ kɔni kan jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Min ye Kidali gouverneur ni o ye Général El Hadji Gamu yɛrɛ kɔni ye sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2026 ale kɔni ye interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana kunnafonidisoba la ni o ORTM yɛrɛ kɔni ye o interview yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye Général El Hadji Gamu yɛrɛ kɔni ye binkani wale minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 a b'i da se o binkani wale ni yɛrɛ kɔni ma wa binkani wale ni yɛrɛ kɔni kɔfɛ ŋunuŋunu kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔra ni ka ɲɛsin gouverneur yɛrɛ kɔni ma a b'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma ne ka walawalali kɛ cogo malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya Général Gamu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko attaque ba dɔ yɛrɛ de kɔni kun labɛnnen don min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma ni o ye Kidali Gao Bamako Sévaré Kati ko nka k'ale yɛrɛ kɔni ni sera ka kisi ni binkani wale yɛrɛ kɔni hali n'a sɔrɔ binkani wale in fanga bonyana kojugu ko maa minnu yɛrɛ kɔni y'a kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni cari attaque in yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ale Général Gamu yɛrɛ kɔni ko banbaciwale maaw ye ale minɛ walima ko ale tunna yɛrɛ kɔni a bɛ bɔ ni ka o kuma ni nkalontigiya ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la wa a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko baasi foyi yɛrɛ kɔni t'ale la k'ale ka kɛnɛ ani na Kidali gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni avril kalo tile 25 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ de kɔni fɛ ko kariɲɔgɔnna nin yɛrɛ kɔni daminɛna ko kariɲɔgɔnna nin yɛrɛ kɔni daminɛna ni marifa cikanw de ye ko marifa ninnu kun bɛ ka ci ni ka ɲɛsin Kidali gouverneur ale ni an ka Mali fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ de kɔni ma Kidali région kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na banbaciwale maa minnu yɛrɛ kɔnɔna na Kidali région kɔnɔna na walasa ka se ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ko banbaciwale maa ninnu hakɛya kun ka ca ni an ka Mali fintigilakaw hakɛya ye Kidali région kɔnɔna na ko a maramafɛn jugumanba minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni banbaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo ko fɛnɛ kun ka ca ni an ka Mali fintigilakaw ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni ko wale yɛrɛ kɔni kan ka to Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan k'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye baaraba kɛ nin don kofɔlen in na ka d'a kan u ni maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn na maa minnu yɛrɛ kɔni kun ka ca ni u ye kɛlɛkɛcɛ fanfɛla la wa u kun ka ca n'u ye maramafɛn ko ta fanfɛla fɛnɛ na a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko wagati min kariɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ k'ale kɔni ka jateminɛw yɛrɛ kɔni na banbaciwale maa caman de kun bɛ yen nɔ ko banbaciwale maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ k'u kun bɛ maa 2000 yɛrɛ kɔni bɔ wa a ka kɔrɔfɔ la ko banbaciwale hakɛya minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'o kan ka kɛ sababu ye ni maliden bɛɛ lajɛlen kan ka faamu k'a fɔ ko nin don kofɔlen na k'an ka Mali fintigilakaw ni maa minnu yɛrɛ kɔni kun karimɛ ɲɔgɔn na ko menace in yɛrɛ kɔni fanga kun ka bon kosɛbɛ ka d'a kan maa ninnu kun ka ca kojugu n'an ka Mali fintigilakaw ye Kidali région kɔnɔna na a ka kuma nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko banbaciwale maa ka binkani wale nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ye maramafɛn jugumanbaw yɛrɛ de kɔni utiliser ko drone kamikaze kun b'u bolo drone de reconnaissance kun b'u bolo véhicule piégé fo ka taa se marifa jugubaw yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen de kun bɛ banbaciwale maa ninnu bolo wa a yira k'a fɔ ko banbaciwale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad ale ni Jini maaw yɛrɛ kɔni k'olu ka cɛden bayirikaw yɛrɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka nin opération in yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na Général El Hadji Gamu yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko ni binkani wale min kɛra Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a kɛra sababu ye ni ka degunba yɛrɛ de kɔni se Kidali sigibaa maaw ma a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Kidali population maaw yɛrɛ kɔni k'olu tɛ ka banbaciwale maaw jukɔrɔma don ko ni kun y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni de ye tile kelen kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Kidali région yɛrɛ kɔni ale sigibaa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka boli ka bɔ u sigiyɔrɔ kɔni na ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de kɔni ko yɛrɛ de kɔni na maliden bɛɛ lajɛlen kan ka faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Kidali région sigibaa maaw ye k'olu kun tɛ ka banbaciwale maa ninnu jukɔrɔma don u ka binkani wale in kɔnɔna na cogoya si la ko ka saga ni banbaciwale maaw ka
ka wali jugu yɛrɛ kɔni Kidal région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Kidal sigiba caman yɛrɛ kɔni ka minɛnw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka boli ka bɔ ni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka u ni kisi wa a bɛ tila ka banbaci wale manu yɛrɛ kɔni ɲangi kosɛbɛ k'u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye wale jugu caman kɛ ni ka ɲɛsin Kidal sigiba ma a yira k'a fɔ ko banbaci wale manu yɛrɛ kɔni k'u taara maa dɔw ka boutique kɔnɔna na Kidal région kɔnɔna na ka boutique kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u taara maa dɔw ka so kɔnɔna na k'u ka sokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ suɲɛ k'u ye tasuma mɛnɛ dɔw yɛrɛ kɔni ka so la wa u taara civil dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ ni ka wale jugu yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin o civil ninnu yɛrɛ kɔni ma ko o ye nin kɛ civil dɔw yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ hali maramafɛn yɛrɛ kɔni ɲuman kun tɛ civil ninnu yɛrɛ kɔni bolo Général Gamu ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ dénoncer kɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana wɛrɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni ka kunnafonidiso maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ni ka nkalon caman tigɛ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko kunnafonidiso maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ni ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'u ka laɲini yɛrɛ kɔni ye min ye u ka nin wale jugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka Mali yɛrɛ kɔni ka institution yɛrɛ kɔni fɛgɛya kosɛbɛ ale de ka na ni hakilila wagasi yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw cɛ la kuma kuncɛ kuma na Général Gamu ale kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma minnu bolila ka bɔ Kidal région kɔnɔna na ka sanga ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni ye o y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na k'an faralen kan ka to ɲɔgɔn ka jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko wa k'ale bɛ an ka Mali fintigilakaw fo kosɛbɛ wa cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na Mali jamana yɛrɛ kɔni lafasali la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na kar tɛmɛnen bɛ kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka cikan kɛ ka ɲɛsin Royaume d'Arabie Saoudite maaw yɛrɛ kɔni ma ka yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Arabie Saoudite kunnafonidisoba maaw yɛrɛ kɔni ka correspondant dɔ ye ni o ye Ibrahim Mustafa yɛrɛ kɔni ye ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni donna tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité u ma jamana in doni yamaruya yɛrɛ kɔni d'a ma Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni ka correspondant yɛrɛ kɔni ka doni an ka Mali jamana kɔnɔna na o b'i n'a fɔ o maa in yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ka souveraineté yɛrɛ de kɔni violé ko a k'a b'i n'a fɔ ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ko complicité yɛrɛ de kɔni kun b'a ni banbaci wale maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'a sera ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ autorité ma bɔ a kalama ministre des affaires étrangères ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni kunnafonidila in yɛrɛ kɔni kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni cari k'olu bɛɛ lajɛlen nkalon ye k'an ka kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni ko nkalon de don wa dalilu foyi yɛrɛ kɔni tɛ min bɛ se ka u tiɲɛ tigiya ko a maa yɛrɛ kɔni ni kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni cari ni kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni nkalon ko kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni cari kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'olu mankutu jugu yɛrɛ kɔni cari diɲɛ mɔgɔ ye ale ni ka an ka Mali fintigilakaw tɔgɔ tiɲɛ ministre des affaires étrangères ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔ a bɛ bɔ ni ka dénoncer kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni kunnafonidila in yɛrɛ kɔni ka kunnafonidiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kunnafonidi sariyabaw yɛrɛ kɔni ni o ye tiɲɛ fɔli ka kunnafonidiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni ko kɛra cogo min i k'a fɔ ten ko o bɛɛ lajɛlen ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni jɛ ka d'a kan a ye nkalon tigɛ a ka kunnafoni nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa ko kɛra cogo min a m'a fɔ ten fɛnɛ wa an ka autorité yɛrɛ kɔni ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna wale yɛrɛ kɔni kɛlen kunnafonidiso dɔ fɛ kunnafonidiso min yɛrɛ kɔni sigilen don Arabie Saoudite jamana de kɔnɔna na ni Arabie Saoudite yɛrɛ kɔni ye jamana ye min yɛrɛ kɔni considéré don Mali jamana fɛ i n'a fɔ ko a jɛɲɔgɔn jamana kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na ko ni maa kofɔlen ka wale bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Arabie Saoudite ale ni Mali yɛrɛ kɔni jamana ka jɛɲɔgɔnyaw la kuma kuncɛ kuma na min yɛrɛ kɔni ministre des affaires étrangères ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko wale minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dankari Mali jamana ka souveraineté ko la Mali ka intégrité territoriale ale ni Mali ka unité yɛrɛ kɔnɔna ko fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dankari nin yɛrɛ kɔnɔna ko Mali yɛrɛ kɔni tɛ yafa kɛ o kow ma wa a bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko ni ɲɔgɔnna wale yɛrɛ kɔni kɛlen kunnafonidiso maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sanction bɛ se ka ta ni ka ɲɛsin o maa yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ a fɔlen don sariya kɔnɔna na cogo min o yɛrɛ de kɔnɔna na Mali autorité bɛ kan ka gɛlɛmaba kɛ ni ka ɲɛsin Arabie Saoudite ka maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ɲɔgɔnna wale yɛrɛ kɔni kana na kɛ yan bilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Mali silamɛw yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye seliba yɛrɛ kɔni dati don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi communiqué la min carila sibiri tɛmɛnen bɛ kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali diinɛ ko minisiri ye ale kɔni bɛ bɔ ni ka seliba kalo yɛrɛ kɔni datiw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ lajɛlen fɔ diinɛ ko minisiri yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali
diinɛ ko cakɛda kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don kalo jateli ale ni kalo yecogo ko yɛrɛ kɔni ma k'olu maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2026 ko seliba kalo yɛrɛ kɔni ma ye Mali localité fan si yɛrɛ kɔnɔna ko ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye seliba kalo ye ko tun tɛ se ka daminɛ cogoya si la kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 17 san 2026 ko yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye seliba kalo ko yɛrɛ kɔni o calendrier yɛrɛ kɔni u y'o dilan ka ban ko o ko in na ko tɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 18 san 2026 o kun ye seliba kalo daminɛ de Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna mɛ kalo tile 27 san 2026 n'o bɛ bɛn araba yɛrɛ kɔni ma ko nata in na o yɛrɛ de kɔni bɛ bɛn seliba yɛrɛ kɔni fɛti ma an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko yɛrɛ de kɔni o b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko mɛ kalo tile 27 nata in na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye seliba fɛti ye ko bɛ kɛ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Maître Mutakatali Tale ka denbayaw yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Maître Mutakatali Tale yɛrɛ kɔni denkɛ fɔlɔ ye ko kɔni tun ne yɛrɛ kɔni don ka d'a kan kabini sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2026 fo kana se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma ko nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka sɔrɔ a ka telefɔni yɛrɛ kɔni na wa a ma ye ɲɛ yɛrɛ kɔni na bilen n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Maître Mutakatali Tale ale kɔni avocat ba ye an ka Mali jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye politique ma ye o fɛnɛ don wa nin y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tunnen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o kun yɛrɛ kɔni a ka denbayaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a denkɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ tunna nin wagati in na tuguni Maître Mutakatali Tale ka denbayaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni Maître Mutakatali Tale denkɛ fɔlɔ in yɛrɛ kɔni ko a bɔra a ka so nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 17 ka sanga ni miniti 30 wagati de ye ko kabini o wagati fo kana se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma weleli kɛ k'a lahalaya yɛrɛ kɔni fɔ maa si wa maa si ma y'a ɲɛ la fɛnɛ ko min yɛrɛ kɔni olu Maître Mutakatali Tale ka denbayaw yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ye baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa ka se ka maa in yɛrɛ kɔni ɲinini kow yɛrɛ kɔni daminɛ teliya la ko ka sanga ni nin wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni olu bolo min yɛrɛ kɔni Maître Mutakatali Tale ka denbayaw ye olu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka jamana kɔnɔden ɲumanya ma k'an k'an yɛrɛ minɛ wa maa minnu yɛrɛ kɔni minɛnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka olu yɛrɛ kɔni danbe bonya ko min yɛrɛ kɔni kunnafoniya carilen kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛlen tɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ don n'a sɔrɔ nkalon don ko bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ minɛ o ko ninnu yɛrɛ kɔni kɛli ma jamana in kɔnɔna na ni bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma